Senebe yuwaru sordan glomawna ka sababu yake adaga yoro benndo jibadima nga ona tabela jerle ambe do mina inafoko bi sumaw songo temaga odun sababu yae munye Ibrahimu Boku ale yuwaru kadini vraiment insécurité ke baga Sénégal c'est mogo tuka frosra akumana mogo tuka baraka akumana mogo tuka baraka usagola parce que la crise sécuritaire donc insécurité ke baga Sénégal c'est faut ka tamatem donc insécurité vraiment à jouer en tant que faut ka tamatem Amada diko ni Musa Kulubali ye Sénégalais ye ulu akilinana Sénégal fen yere de sebe koro geleyale do ambe do mina ikobi engrais borokele wa kononto engrais borokele ni tarata jurula foto ba fi wata kono fana bala kono fana nunana parce que wati dola nous kono na nous yara kala mali fambele jalina avion be bina bu nu bombarder si ça anta de fe mi yak avion ti soro kono kono nu fana bala sege ko sobe yara de mais niya tagalaga ni wati labon na Sénégal ali mamulu ko sobe ka so ke engrais warkacha wa warcha re ci mi engrais retiso fidini mi bi soro fane asiga sa fantan siga sa Sénégal na fro ko Sénégal ka engrais sa war bala gazol fane aywa o ko ni hukumati fosa oti soro wa fane bitini gazol fane warkacha feleni dabali jumene biyeni no yasaka yelma do nin tabulula Useni Male ale furuba chakela ye Sénégal o togola sula yuwaru kana janga seri sinon l'outil permettait quand mais seulement on va élaborer quelques séries nous à série 5 de va falloir donc ensuite il veut ça doit processer ce qu'on appelle la réassignation totale ni feleni dabali masoro ni ko ina anake sababu ya kawolo geleyala vewa bambara togola kabo yuwaru burdo bokum kala seldo